kɔlɔlɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna ya gɛlɛyaw sababu la a mana kɛ gɛlɛya fasugu o fasugu ye min ye cakɛda min n'o sigilen don Mali la n'u kama commission vérité justice et réconciliation a y'a jira k'a fɔ ko a na kɛ cakɛda dɔ bɛna sigi min bɛ se k'a nɔna bila don nataw la n'u kama ko agence nationale o baara bɛna sigi sen kan nka min ye CVGR maaw ye u ye sigi kɛ kunun baara minnu kɛra k'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen limanaw min ye les échos welewele a ko nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ ka lakɔli karamɔgɔw lafasa n'o ye synergie maaw ye ni jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la sabu yɔrɔ lakɔli karamɔgɔw kɛlen don k'u bolo jigi nin waati in na ka sababu kɛ ɲangi min binna Mali ka CEDEAO fɛ k'a ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ fɔlɔ ko nka nin kan ka kɛ waati yɛrɛ de ye waati min ni wulikajɔw tɛ senna gouvernement ni synergie u ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛna an da don o la ECHO kɔnɔna la sisan o mana bɔ yen l'indépendant fana kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ so 2,218 min n'a fɔra ko kun dira n'a kuma cayara limanaw ko gouvernement min ni ka tɛmɛ ministeriso min n'ale b'an ka soko kunna ko baara in k'u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu sariya min tara a kama limanaw n'o ye approbation ye k'u ye sariya in yɛrɛ de wuli ka bɔ yen pewu sigi ka kɛ a baara bɛɛ lajɛlen kan l'indépendant y'o kuma fɔ an bɛna an da don o la limanaw les républicains ko kuranko gɛlɛya limanaw ni maa min ko k'a bɛ ban ko sini tɛ dɛ kuranko gɛlɛya min na kuma fɔra minisiri yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ jabaranisoba sanfɛ kun jumɛn na kɔsa in na kurantigɛ bɛ senna sanko an dɔ tɛ filɛ nin ye lahawla funteni min na nin ye min ye minisiri ye k'a ye kuma min fɔ limanaw ko nin kɔni tɛ kumaw ye kuma min bɛ se ka jamanadenw gɛlɛya ta ka bɔ u kan ko nka kurantigɛ min ni nin kɔni kɛra laada juguba ye an fɛ yan san o san limanaw ko ayiwa ɲinan ta kɔni a kɛra cogo min na san tɔw la a na kɛ ten ɲinan dɛ républicain de y'o fɔ nouvelle horizon fana ka kuma la nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko taji sɔngɔ bɛ sɔn ka yɛlɛ ɲimɛlaw don nataw la n'o ye essence ni gasoil ye yɔrɔ nin waati in na gɛlɛya min bɛ Russie jamana ni Ukraine jamana cɛ a jirala k'a fɔ taji min bɛ bɔ nin jamana ninnu kɔnɔna la a ka ca kosɛbɛ olu de bɛ taji cari diɲɛ fan caman na ko taji sɔngɔ bɛ sɔn ka yɛlɛ kosɛbɛ wa farafinna yɛrɛ bɛ sɔn ka ta sɔrɔ a la dɛ limanaw nouvelle horizon de y'o fɔ an bɛna an da don o la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko politique ɲɛmaaw bɛ ka tunun misali ye mun ye o ye min bɛ tali kɛ politique tɔn dɔ n'u kama ko parti ICAP o ɲɛmaaba limanaw ni u kama ko Kulubali limanaw ale kɔni tununna hali sisan a taayɔrɔ ma dɔn maaw fɛ maa minnu bɛ n'olu fana ma lakodɔn soir de Bamako y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan limanaw nka yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'an da don min na o ye le soir de Bamako n b'a fɔ le soir faso ka fasalidi sɛbɛn don a kuma na limanaw kuma fila b'a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ sariya ko de ko fɔ fɔlɔ ye mun ye o ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw walasa sariya bɛ se ka gɛrɛ bɛɛ lajɛlen la jamana faamaw bɛ ka baara caman kɛ o ko siratigɛ ninnu na o de la a jala k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'ale b'an ka sariya ko kunna ani hadamadenw ka hakɛ ko ale ye baara dɔw bila sen kan nin waati in na baara tɔgɔ dan b'a la u k'a ma ko hakɛw kunnafoni o hakɛw kunnafoni limanaw nin bɛna fɔ yɔrɔ de yɔrɔ min ni i bɛ se ka a yɔrɔ weleli kɛ a yɔrɔ la walima i bɛ se ka a yɔrɔ ka don a kɔnɔna la bɔlɔlɔw sira fɛ walasa i ka hakɛ ye min ye ani sariya bɛ fɛn fɛn fɔ bunahadamaden ka hakɛ la i ka se ka o dɔn walasa a jala k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'o b'an ka sariya ko kunna ani hadamadenw ka hakɛ Mamadu Kasoge kunungo ale ye nin baara in a y'a ɲɛmaya minɛ ka taa se a yɛrɛ ka minisiriso in o maa caman ma o tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye ani fana min ye maa min bɛ yen n'ale bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ni a ka baaraw ɲɛsinnen don yɛlɛmanibaw ma an ka jamana kɔnɔna la madame Fatumata Seku Diko ale fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min ye Hera Conseil o ɲɛmɔgɔw Maître Tal ani Nadia Biolele ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani USAID maaw fo ka taa se Mali Justice Project MPJ maaw Jean Lavoie olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan limanaw a kun ye mun ye ka se ka baara kura boloda Mali kɔnɔna la yan baara min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye sariya ko min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ ni fɛn bɛ jamana kɔnɔna la cakɛda min ni jamanadenw ka kuma ka ca la kosɛbɛ ni jamanadenw b'a ɲini u ka hakɛw ka ɲini a kɔnɔna la o ye sariya de ye limanaw ni sariya ma ɲɛ jamana tɛ se ka ɲɛ o de la a ka kan bi sariya ka kɛ fɛn ye bɛɛ lajɛlen jɛ fɛn don bɛɛ ka se ka i ka tata t'a la
n'a fɔra ko sariya bɛ tigɛ jamanadenw de tɔgɔ la nka jamanadenw tɛ u ka hakɛ yɛrɛ dɔn a ko siratigɛ ninnu na jamana ɲɛmɔgɔw filɛ nin ye ka nin baara in sigi sen kan ko yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko centre d'appel hakɛ kunnafoni nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛna kɛ sababu ye i mana kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ sariya ko kan an ka jamana kɔnɔ ka se ka o di jamanadenw ma fo o sigiyɔrɔ la n'a kɛra ko jamana yɛrɛ kɔnɔna la jamana ka bon kosɛbɛ i b'a sɔrɔ jamanaden dɔw bɛ yen u yɔrɔ ka jan i mana n'a fɔra k'u ka kiriw ka tigɛ walima u ka sariya kunnafoni ɲini k'a dɔn a dɔw bɛ dɔ la n'u ko bɛ wuli ka sariya sɛgɛrɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔw ka jan o n'a musakaw don walasa u ka bɔ a la sariya ka se ka bɛɛ sɛgɛrɛ bɛɛ ka se ka i ka tata t'a la sanko nin bɔlɔlɔko tile in na i mana a kun ye o de ye lesɔrɔ ka fɔ la min ye nin baara in ye minisiriso min bɛ sariya kunna ale dɔrɔn tɛ ka baara kɛ ani dɛmɛbaa caman de bɛ yen an y'a fɔ ten USAID MJP fo ka taa se min ye hɛrɛ n k'a fɔ Mali project Mali justice project olu de b'a baara la fo ka taa se hɛrɛ conseil olu de bɛ ka baara in kɛ jamana a jala k'a fɔ ko a nafa yɛrɛ ye mun ye o ye ko an ka jamana kɔnɔna la yan min ye sariya ko ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sariya bɛɛ tɛ sariya kɔnɔkow dɔn wa maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen t'i ka hakɛ dɔn an ka jamana kɔnɔ yan n'a fɔra ko kiri b'i kun kan ka ban i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen o tɛ kiri in yɛrɛ bɛ kun min na caman t'a dɔn k'a fɔ ayiwa jalaki min bɛ ne ka sariya yɛrɛ bɛ mun fɔ a la fo o ka se ka ɲini ka dɔn jamanaden bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya yɛrɛ ye mun ye i ka hakɛ ye mun ye i kan ka min kɛ ani i man ka min kɛ limana o de u ka se ka nɔgɔya jamanaden bɛɛ lajɛlen ma baara in a kun fanba yɛrɛ ye o de ye maa min ye fasiri kɛ o ye Jessica Kadija Dambele ye lesɔr ale kɔnɔna la limana o mana bɔ yen nɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka hakɛw darakira walima kɔlɔlɔ tara ka u sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ka taa min ye Mali kaba ye yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi jamanaden fɛn fɛn bɛ yen ko e ka kɔlɔlɔ binna k'i ka hakɛ daraki la limana n'u an k'u ma nanzarakan la ko victime olu de ka hakɛ o ka se ka di u ma cakɛda dɔ sigilen don an ka jamana kɔnɔna la yan n'u k'a ma ko commission vérité justice et réconciliation CVJR a dagayɔrɔ yɛrɛ filɛ nin ye Kuluba ale ye kunnafonidilaw wele ɲɛmaaba Usmane Umaru Sidibe ka ɲɛfɔli caman kɛ CVJR a ka baara labanw na u ye baara minnu kɛ kɔsa in na ani fana CVJR a na kɛ a ka baara waati min dira a ma Mali kɔnɔna la yan ko o bɛ fɛ ka ban n'o ye u ka mandat ye ni mandat in banna i mana a ka kan CVJR ye baara minnu kɛ a k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye o de la a ko min ye Usmane Umaru Sidibe ye a ko sariya a tɛna fɔ ko CVJR bɛ sariya de nɔ na ko CVJR ka baara bɛnnen don fɛn kelen de ma o ye ka maaw ɲininka u dalakan na walima ka maaw sɛgɛrɛ minnu bɛ ni u ka hakɛw darakira ka u ɲininka a mun ye e sɔrɔ a ko bɛ se ka dilan cogo di CVJR ka baara ye o de ye hadamadenw ka hakɛ min ni o caman bɛ se bɛ terika kan an ka jamana kɔnɔna la a ka kan jamana yɛrɛ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la o de la CVJR sigira an ka jamana kɔnɔna la walasa ka se ka o baaraw kɛ a tɛ n'a fɔ ka kiiri tigɛ dɛ nka limanaw ka maaw lamɛn ka se ka u ka hakɛw k'a kɛ gafeba ye ka sɔrɔ k'a don sariya bolo a bɛ ɲɛnabɔ cogo min na a ka sɔrɔ ka ɲɛnabɔ ten CVJR ɲɛmaaba Usmane Umaru Sidibe a y'a jira k'a fɔ kabi san 1960 fo ka n'a bila olu kɔni ye maa caman lamɛn wa Bamako yan fana u ye sigi dɔw kɛ sigi min n'o kɛra sababu ye u ye min ye jɛkulu dɔw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye maa o maa bɛ yen k'i bɛ Mali kɔnɔna la yan cɛla musola denmisɛnnin na i mana ni i ka hakɛ darakiri la yɔrɔ a jala k'a fɔ yɛrɛ maa min yɛrɛ ye kɔlɔlɔ sɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ o ye musow denmisɛnnin fitininw olu de ka hakɛw caman bɛ daraki an ka jamana kɔnɔna la yan a jala k'a fɔ maa caman kɔni lamɛnna CVJR fɛ k'a ta min ye u ka baara labanw na janvier kalo tile 3 san 2017 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi k'a bɛ se maa 25 ɲɔgɔnna ma minnu kɔni taara u ka hakɛw da CVJR tulo kan o baaraw olu bɛ sen na ko nka coup d'état min kɛra san 2012 misali dira o kan yɔrɔ bureau ko kuma bɛ o ko la bureau minnu ni olu fara yɔrɔ a jarala k'a fɔ jamana yɛrɛ sariya y'i da don la k'a fɔ o maa kofɔliw maa minnu bɛ ni olu kiri binna olu ka ko la ko ka yafa kɛ olu ma limana o n'a a ɲɔgɔnna caman ko nka misali kɔni taara o kan nka a tɛ n'a fɔ o bɛ CVJR ka baaraw kɔnɔna la Usmane Umaru Sidibe y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ sen na nka CVJR kɔni mana a ka mandat banna ka ban n'a nana kɛ a y'i kɔ don cakɛda kan ka a nɔra bila joona a jala k'a fɔ cakɛda min n'u kama agence nationale
min bɛna bila CVGR nɔ na o baaraw de bɛ sen na wa o labɛnw de bɛ ka kɛ walasa baara kana se ka jɔ maa minnu bɛ yen n'olu lamɛnna ka ban ni u ka kumakanw lamɛnna a kɛra gafe ye baara kana se ka jɔ u ka hakɛw ka se ka ɲɛnabɔ kabi an ba an kuma la kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ limanaw n'an bɔra yen an bɛ don fasedi sɛbɛn les échos welewele kɔnɔna la a kumana a ko Mali kalanko yɔrɔ min ye l'école karamɔgɔw ye olu tun ye laɲiniba dɔ kɛ k'a fɔ k'u ka hakɛw n'o ye article 35 n'a ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ min ye jamana yɛrɛ ye jamana bɛ kunbalana fɔlɔ a jarala k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali ni CEDEAO cɛ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest o kɛlen don ka ɲange bi Mali kan a mɛnna dɔɔni o la sa min ye synergie des syndicats signataires du 15 octobre ale kɔni mun y'i bolo jigi a ka laɲiniw la fɔlɔ k'a fɔ ko jamana bɛ kunbala min na jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka ji dɔɔni kɛ i koliji la walasa min ye jamana ye a bɛ se ka lafiya cogo min na o de la synergie maaw n'o ye l'école karamɔgɔw ka lafasalikuluba ye olu y'a ɲini k'a fɔ u b'u jɔ fɔlɔ u ka laɲini fɛn fɛn bɛ yen u b'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ walasa jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka baara kɛ u ni fɛnw de bɛn kɔnɔna la sisan ko nka jamanaw o fana ye waati de ye waati min kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kana kɛ waati ye ten k'a ye k'a to yen ten u k'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye kuma bɛ se ka sigi u ni l'école karamɔgɔw cɛ cogo min na sabu l'école karamɔgɔw furadama u bɛ k'u ka laɲini kɛ n'o y'u ka hakɛ in ye n'o ye sariyakisɛ article 39 ye limanaw n'a ma ɲɛ ko l'école karamɔgɔw y'u bolo da u dusu kan k'a fɔ ko jamana de ka kan bɛɛ ka a lajɛ ka fɛn dɔ bila fɔlɔ walasa jamana bɛ se ka lafiya n'an b'o o lahalaya la waati min na ko madalen don a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw kana u sigi fana u k'u bolo da u sen kan min ye l'école karamɔgɔw ye u k'u wele bɛn bɛ se ka kɛ ko la u ka hakɛ minnu bɛ ka ɲini bi nin waati in kɔnɔna la a kana kɛ l'école karamɔgɔw ni CEDEAO ka ɲangi nana wuli n'u wulila ko kura k'a fɔ ayiwa an bɛ tila k'an ka hakɛw ɲini o ye gɛlɛya dɔ bɛ taa dɔ wɛrɛ bɛ na yanni an ka se o ma l'école karamɔgɔw madalen don nin waati in na gouvernement k'a lajɛ ka synergie des syndicats ninnu min ye comité de gestion scolaire CGS maaw fo ka taa se l'école somɔgɔw ma ka bɛɛ wele nin waati in na walasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ l'école karamɔgɔ ninnu ka gɛlɛya la yanni gɛlɛya wɛrɛ kana na wuli tuguni jamana o de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ les échos welewele kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don l'indépendant fasedi sɛbɛn ale kɔnɔna la a kumana yɔrɔ nin waati laban ninnu na min ye logements sociaux ko kuma kun cayara an ka jamana kɔnɔna la l'indépendant ye i da don a la limanaw a y'a jira k'a fɔ logements sociaux 2,218 min n'a kun fɔra ko dira n'o ye tako filanan ye gouvernement ka baara boloda min bɛ yen ni a jarala k'a fɔ so 12,560 ni 66 o de kun kan ka di ka taa san 2015 fo ka na bila an bɛ don min na i ko bi tako fɔlɔ kɔni dira tako filanan min ni o dira kɔsan in na furanjɛla fanga in kɔnɔ a bɛ se so 2,218 limanaw a kuma cayara kosɛbɛ maa caman y'a jira k'a fɔ nin dira cogo min na so 2,218 limanaw ko a kɛra nin sɔn ani jugusɔn ye sabu min ye a yira k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen limanaw vidéo manu minnu fana bɛ yen n'olu M5 RFP sifinnakaw ye minnu fana bɛ yen n'olu premier ministre nagakɔrɔmaw ye minnu fana bɛ yen limanaw ni olu de bɛ fanga lafasa suko ani dugusajɛ cɛ bɔlɔlɔw sanfɛ i b'a sɔrɔ olu ka kumaw olu de bɛ fanga ka kumaw lafasa limanaw ani M5 RFP denmisɛnninw olu de caman tɔgɔ taara ye ni logements sociaux ko in na a kɛra sababu ye min ye CNT Conseil national de transition jamanadenw caman minnu bɛ yen n'olu y'u kan lagɛlen k'a fɔ jɛn tɛ se ka kɛ nin ko nin kɔni ye ko ye ko min ni jamana kɔnɔ maaw wulila ka min kɛlɛ kɛ fangakɔrɔw la k'a fɔ ko nagakɔrɔma n ka hɛrɛ lase o ma k'a sɔrɔ dun jamanaden tɔw fana n'a ka kan minnu b'a ɲini sira ɲuman kan a tɛ di olu ma fo nagakɔrɔmaw limanaw k'o de daminɛtɔ filɛ nin ko kura jamanaden caman y'a jira k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ fo nin ko ka jɔ fɔlɔ walima a ko ka bɔ yen pewu kuma cayara l'indépendant ka fɔ la min ye gouvernement ye février kalo tile 15 ale kɔni ye baara in a y'a jɔ fɔlɔ ko k'a jɔ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ yanni ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la o la sa ministre min bɛ yen n'ale bɛ dugukolo ko ni sogow kunna Birahima Kamina ale ye communiqué a ma tɛmɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna kan ale filɛ nin ka communiqué kɛ kunungo yɛrɛ k'a fɔ ko min ye soko in ye limanaw ko fɛn fɛn b'a la ko ka bɛɛ lajɛlen furan ka bɔ yen pewu sariya min taara a ko kama n'i y'a mɛn k'a fɔ i b'a la n t'a la walima a ko jɔra fɔlɔ o y'a yɛrɛ a baara yɛrɛ bɛ sen na ko ka a bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu sigi ka k'a ka kura ye minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu taara u kan bɔ logements sociaux nɔfɛ n'u ma
hali gafe kelen di k'a fɔ n bɛ fɛ k'a ɲini limanaw n'o ye ka dossier déposer a jala k'a fɔ ko olu caman de bɛ yen ko segin ka k'a kan ko nka limanaw ba bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ ba la dɛ ko in kana kɛ fanfila tiɲɛ ye sabu dɔw bɛ yen nɔ minnu fana bɛ yen n'olu y'u kanbɔ logements sociaux ninnu nɔfɛ n'a fɔra ko a ko jɔra nin cogoya la limanaw i b'a sɔrɔ olu y'a ɲini sira ɲuman kan n'a ko jɔra nin cogoya la olu fana ta bɛna kɛ cogo di a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin olu fana ma dɛ ayiwa Musa S Kamara ale de ni fasiri kɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye le républicain kɔnɔ limanaw républicain y'a jira k'a fɔ kurantigɛ banbali min ni nin kɛra laada ye Mali kɔnɔ san o san funteni kɔni mana kanbɔ kaba limanaw bɛɛ lajɛlen bolo bi i kunna ka kule k'a fɔ ayiwa funteni b'an kan kurantigɛ fana bɛ an kan a jarala k'a fɔ limanaw ko maaw hakili la ko ɲina fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la hali n'a sɔrɔla dunu ni bala tara an ka jamana kɔnɔ yan minisiri min n'o bɛ jiko ni kuranko kunna ani dugu jukɔrɔ nafolo limanaw a jarala k'a fɔ ko kosa in na a bɔra ka ɲɛfɔli dɔ kɛ kurantigɛ min bɛ senna ka kun jɔnjɔ caman fɔ a la républicain y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ye limanaw nin kɛra laada de an fɛ yan nɔ funteni kɔni ma nin kan bɔ ka ban limanaw énergie du Mali EDMSA a bɛ n'a fɔ nin ye laada de y'u bolo walima fanga yɛrɛ t'u la fiyewu ka jamanadenw ka kuran di u ma nin waati kofɔlen ninnu na limanaw kurantigɛ min n'a bɛ senna sisan minisiri min n'ale bɛ jiko ni kuranko ni dugu jukɔrɔ nafolo kunna Seydou Lamine Traoré Lamine Seydou Traoré Sake a bɔra a ye ɲɛfɔli kɛ a ko kun fɔlɔ min bɛ kurantigɛ in na min bɛ ka kɛ sisan o ye k'a fɔ ko tasuma jeni dɔ de wulila Falajɛ garabali la o kɛra sababu ye ko ka kuran min bɛ yen ni kuran fangama bɛ tɛmɛ a fɛ n'u kama ko tension limanaw ko o de gɛlɛya ye o sɔrɔ min bɛ bɔ Manantali ka na Kayi fo ka na se Bamako yan nɔ o kuran in ko o de gɛlɛya ye o de sɔrɔ o de kɛra sababu ye limanaw kurantigɛ banbali min bɛ senna sisan jamanadenw bɛ ka o jate minɛ min ye kun filanan ye a ko baara dɔw bɛ senna baara min ni o ye sɛbɛnni kɔrɔ kɔfɛ ko kuranso dɔ bɛ yen nɔ k'u bɛ ka o labɛn o kuranso in walasa ka se ka min ye waati min ni funteni bɛna kɛ n'o ye marisi kalo ni avril kalo ninnu ye n'a bɛna bɛn ni n k'a fɔ sunkalo yɛrɛ ye ɲina limanaw minisiri y'a jira k'a fɔ ko kun filanan ye nin yɔrɔ kofɔlen k'u bɛ ka o yɔrɔ de dilan fɔlɔ u bɛ k'a labɛn ka sɔrɔ ka nin waati ninnu kunbɛn nka fasiri sɛbɛn le républicain y'a jira k'a fɔ ko minisiri in Seydou Lamine Traoré a ye nin kumakan minnu fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o ye kunnafoni yɛrɛ de don walasa maaw bɛ se ka sabali cogo min na sabu a yɛrɛ ye yafadeli caman kɛ ni waati laban in na kurantigɛ minnu kɛra ko nka limanaw minisiri a ma kuma jɔnjɔn fɔ kuma min bɛ se ka fɔ ɲina tiɲɛ yɛrɛ la kurantigɛ ko a bɛna bali ni maaw dun b'a dɔn k'a fɔ limanaw a bɛ waati damadɔ bɔ sisan kabi septembre kalo tɛmɛnen san 2021 min ye groupe électrogène 8 ɲɔgɔnna a jarala k'a fɔ ko o sanna an ka furanjɛla fanga ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka dɔ bɔ kurantigɛ in na nka minisiri ka ɲɛfɔli la ko o groupe électrogène ninnu olu kɔni baara de bɛ ka kɛ u bɛ ka segin ko nka a baara ma ban fɔlɔ a kun fɔra k'a fɔ ko baara ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka bɛn ni san 2022 o bantɔ ka sɔrɔ ka don san 2023 la ko nka a nana kɛ yɛrɛ maaw mago bɛ kuran na cogo min na minisiri y'a jira k'a fɔ u ye baarakɛlaw girin walasa u bɛ se ka min ye groupe électrogène a bɛ se ka bila maaw ka bolo kan cogo min na u bɛ se ka dɔ fara kuran yɛrɛ fanga kan ko nka yanni o cɛ ko kuranso kelen min bɛ yen n'o tun bɛ kuran di Bamakɔkaw ma o ye Sotiba yɔrɔ min bɛ yen n'o kama ko Balenge méga 66 a tun b'o de di ko nka groupe électrogène kura minnu nana n'u nana sigi limanaw méga 100 ɲɔgɔnna o kan k'o de di jamanadenw ma a jarala k'a fɔ o méga 100 in a fɔra k'a bɛ dilan san 2 de kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun min bɛ Balenge o dilanla a bɛ san 4 bɔ ko yɔrɔ ko n'i y'a ko da ɲɔgɔn ma k'u tɛ kelen ye minisiri ka ɲɛfɔliw la a bɛ n'a fɔ u b'o baara de la o kɔni o tɛna ban sisan sabu limanaw funteni bɛ sɔn ka ban ɲina k'a sɔrɔ o groupe électrogène ninnu a baara ma ban minisiri y'i kanto fana k'a fɔ ko groupe électrogène dɔw bɛ yen n'o ye minnu bɛ kuran di ko contrat dɔw bɛ yen o bolonɔ bilala u ni Dubayi jamana cɛ Dubayi min ni o ye groupe électrogène ninnu feere u ma ko gɛlɛya dɔw kun donna o baara la k'o de kɛra nin fana baara sumayali ye Lamine Seydou Traoré a ka ɲɛfɔliw la ko min bɛ yen sisan o ye k'a fɔ groupe électrogène ninnu kɔni baara bɛ senna ko nka limanaw ɲina funteni kɔni a bɛ sɔn ka tɛmɛ k'a sɔrɔ ayiwa kurantigɛ in a ma ban dɛ o de ye kunnafoni yɛrɛ fɔlɔma ye kunnafoni filanan ye nin bɔ le républicain ale kɔnɔna la o mana bɔ yen nouvelle horizon kumana limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko
taji bi sɔn ka gɛlɛya diɲɛ kɔnɔna la sango nazara jamana olu fɛ yen ka sababu kɛ mun ye jamana min ye Ukraine ni Russie jamana cɛ kɛlɛ min bɛ yen sisan ni Ukraine ani Russie jamana bɛ ɲɔgɔn na nin cogoya la a jala k'a fɔ sɔrɔbolo dɔw bɛ yen k'a bɛ sɔn ka a kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka se olu ma kosɛbɛ walasa min ye sɔrɔbosoba dɔw bɛ yen minnu bɛ nazara jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ min bɛ yen n'u kama ko Schlescher ale ye faransi ye ale welela kunnafoni so dɔ kan n'o ye RMC a ye ɲɛfɔli caman kɛ jamanaw a ko min ye taji pétrole ani gasoil ni essence jamanaw k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nazara jamanaw kɔnɔna la sabu n'i ye jateminɛ kɛ Union européenne n'o ye nazaraw ka kuluba ye ka fara min ye États-Unis kan olu kelen don ka Russie jamana ɲangi bi fo ɲangi kojuguba jamanaw a fɔlɔ ɲangi yɛrɛ fɔlɔ ye min ye u y'a ɲini Russie jamana fɛ ko ka avion fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ pan ko o kana pan u ka dugu sanfɛ n'o ye Union européenne dugu ye o tilala k'a ɲini fana min ye Russie jamana ye jamanaw ka banque bɛ u ka banque fɛn fɛn bɛ yen ni wari bɛ mara o kɔnɔna la k'u y'a bɛɛ lajɛlen ɲangi bi a bɛɛ ka fɛn fɛn bɛ sɔrɔ nazara jamanaw kɔnɔna la Russie jamana nin waati in na a kɛra sababu ye ka ɲagami caman don diɲɛ sɔrɔ siraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tajiko ani hali alikama min n'o bɛ sɛnɛ Ukraine jamana kan kosɛbɛ n'o de bɛ kɛ sababu ye ka buru n'a ɲɔgɔnna caman ka o bila diɲɛ jamana tɔw kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye ka o fana ka o sɔngɔ gɛlɛya kosɛbɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ tajiko min yɛrɛ n'o de ka gɛlɛn maaw bolo kosɛbɛ a jarala k'a fɔ min ye lamɛrikɛn jamanaw kɔnɔna la ani nazara jamanaw kɔnɔ ko pétrole min yɛrɛ n'o bɛ bamayɛlɛma k'a kɛ essence ni a ɲɔgɔnna tɔw ye i b'a sɔrɔ a barikon kelen limanaw ko tun bɛ taa dolari wari 110 na a tun bɛ dolari wari 90 de la nka a bɔr'o la k'a kɛ 110 ye o la ko caman farala a kan an bɛ o lahala min na nin ye a jarala k'a fɔ farafinna fana bɛ sɔn ka i ta sɔrɔ a la sabu taji minnu bɛ yen n'a bɛ dilan an ka taji ninnu caman bɛ yen farafinna bunakun kan u bɛ bɔ nin jamana ninnu de la a jarala k'a fɔ Ukraine min fana ni ani Russie jamana ni a jarala k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn na maa tɛ nin kɛlɛ in ban waati dɔn ko maa min bɛ yen ni ale de bɛ min ye coopérative de commerçants de grande distribution française n'u kama Dominique Schelcher ale kɔni nin ko in sɛmɛntiya k'a fɔ ko taji sɔngɔ bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don dɔ la ko a bɛ yɛlɛ fo yɛlɛ kojuguba ayiwa ala k'an ta k'a la hɛrɛ ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ a kuncɛ ni min ye limanaw o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako kumana limanaw nin waati in na ko a bɛ n'a fɔ politikimaw minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen ni olu ni fanga tɛ hakilila kelen na misali ye mun ye o ye ko min bɛ tali kɛ politikima dɔ ni ale bɛ politikitɔ minnu kama parti initiative pour la concrétisation des attentes du peuple n'u kama ko ICAP Abdoulaye Kulubali limanaw ko ale jasora maa dɔw fɛ minnu ma lakodɔn walasa Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin baara min bɛ senna nin ye a kɔni ye maaw dabali ban kosɛbɛ sabu ka maa ta ka taa n'a ye nin cogoya la a ma lakodɔn maa kofɔlen min don limanaw ko ayiwa ɲininkali caman kɔni bɛ yen Soir de Bamako k'a fɔ la maaw bɛ se ka o kɛ u yɛrɛ la ko ɲininkali ninnu ye mun ye jɔnni de bɛ nin ko in kɔfɛ Mali faaba yɛrɛ la ka maa ta tilegan de fɛ ka taa n'a ye ko u bɛ nin kɛ kun jumɛn na ayiwa nin maa kofɔlen u y'a minɛ u bɛ taa n'a ye yɔrɔ jumɛn limanaw n'a ɲininkali ɲɔgɔnna caman maaw bɛ o de kɛ u yɛrɛ la misali la ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la a jala k'a fɔ hali Kolowari ale politikima dɔ ni u k'a ma ko Ben Souk ale fana jasora nin cogoya na Mali kɔnɔna la yan nɔ ko nka ale ta kun ye limanaw wuli kun kɛn bɛ ale yɛrɛ de nɔfɛ yɔrɔ service de renseignement ma olu de nana ale minɛ maa kofɔlen yɛrɛ ani Guillaume Soro a n'o de ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka min ye Mali kɔnɔna la min kɛra kɔsan in na n'o ye ICAP parti ICAP ɲɛmaa ye n'o ye Abdoulaye Kulubali ye ko a minɛna dumunikɛyɔrɔ dɔ de la Bako Jikɔrɔni golf o yɔrɔ la tilegan de yɛrɛ fɛ ka taa ni a ye limanaw a jala k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman min n'a bɛ k'an ka jamana kɔnɔna la yan a kun ye mun ye ka politikimaw ka u jaso ka taa ni u ye nka a jala k'a fɔ cɛ kofɔlen yɛrɛ n'o ye Abdoulaye Kulubali ye k'a bɛ jɛkulu kɔnɔna la n'o ye cadre d'échange des partis politiques et regroupement pour la réussite de la transition jɛkulu minnu politikitɔ minnu bɛ yen n'olu faralen don ɲɔgɔn kan bi ni u kalenkan yɛrɛ ye k'a fɔ ko
furanjala fanga ko ni martikalo sera o tile 25 ko da furanjala fanga la ko don ani ɲɔgɔn sɔsɔ caman be o bu ni fanga cɛ ni fanga ka hakilila tɛ kelen ko Abdoulaye Kulubali a be o jɛkulu in cɛla ni ma hakili b'a la limana hali Useni Amion Gindo waati dɔ la ale fana kun y'a jira k'a fɔ ko maa dɔ kun taara bi a ka fɔ a ka so k'u b'a minɛ ka taa n'a ye nka o kɔ minisiriso min bɛ lakana ko kunna ale ye kunnafoni di k'a fɔ Useni Amion Gindo ko olu yɛrɛ de b'a lakana a ye nin kuma min fɔ nin ye u yɛrɛ na garanti di a ma limanaw ka a lakana o n'a ɲɔgɔnna caman min ye Abdoulaye Kulubali ye ale fana ka nin jasoli nin cogoya la a bɛ maa caman bila ka i yɛrɛ ɲininka nin bɛ kɛ kun jumɛn na mun ni mun de b'a a ko kɔfɛ o ye ɲininkali ye an bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye limanaw soir de Bamako de y'a fɔ o kumana an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew la an sera ka min lakale nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ gafe wɛrɛw bɛ bɔ an b'olu lakale aw ye o kuma aw ni ce a ka filɛliko ɲuman a n'a ka lamɛniko ɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma